Aw ni ɲankuma, ne ni maanaw an tɛmɛna babolo fɛ bi bozow kɛrɛfɛla. An bɛn'u ka dumuni dɔ dilan bi, n'o tɔgɔ ye ko cɔncɔn. Aw bisimila. Walasa ka cɔncɔn dilan, an mago bɛ jɔ jɛgɛ la, bozokan na n'u b'a fɔ a ma ko ɲɔgɔn. Jaba kumaba kelen bɔɲango, danni n'o ye tomati ye, poivron, persil, layi kuru 5, ɲamaku kunguru, ale b'a kasa tigɛ kosɛbɛ, ani lɔgɔti. Komi a dogontan si la ja la, nin ye malo ye, ale fana ye na kɛfɛn ye, ale ji bɛ kɛ k'a dun. Sisan an b'a baara daminɛ. An ka jɛgɛ kolen jɛlen pasi, an bɛ layi ta, poivron, ɲamaku ani persili, an b'olu susu k'o don a kɔnɔna na. O b'a to a bɛ timiya. O kɔfɛ, an ka daa sigilen ta kan, an bɛ ji kari bɔɲango k'a la, ka sɔrɔ ka jɛgɛ in ta k'a bila bila a kɔnɔna na. An ka jaba ni tomati tigɛlen ɲuman, an b'olu ta k'o k'a la, ani lɔgɔti. Aw kana n'a tigɛ k'a misɛnya dɛ, an b'a tigɛ k'a kunbaya i n'a fɔ a bɛ ja la cogoya min na. An bɛ sɔrɔ ka kɔgɔ furufuru a la, ka daa datugu a da la sisan, u ka tobi ɲɔgɔn fɛ miniti 15 bɔɲango, fo jaba ninnu kolo ka fa. O miniti 15 kɔnɔna na, an bɛ malo fana ko k'a jɛ pasi, k'o kɛ daa la. An b'a dabɔ a kama ka malo ji caya, waasa an ka se ka dunan sɔrɔ. Miniti 15 kɔfɛ, an b'a lajɛ n'a sɔrɔla a ji jiginna kosɛbɛ ni jaba ninnu kolo fara. An b'a lama dɔɔni, nka an k'a lama cogo dɔn ɲɔgɔn tɛ, jɛgɛ ninnu bɛ nɔɔni. An bɛ barama ta k'a yuguyugu dɔɔni, waasa a ka don ɲɔgɔn na ka ɲɛ. Miniti damadɔ kɔfɛ, an b'a dayɛlɛ k'a lajɛ tuguni n'a sɔrɔla a ji jiginna kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, a ji jiginna. Sunbalamugu kuyɛri fitininin ɲɛ 2, jaba yiranin mugu kuyɛri fitininin ɲɛ 1, an b'olu k'a la sisan, k'a n'olu fana don ɲɔgɔn na. An b'a yuguyugu kosɛbɛ waasa a ka kolokolo ji in na. An b'a datugu a n'olu ka tobi ɲɔgɔn fɛ miniti 10 bɔɲango. Miniti 10 kɔfɛ, an b'a dayɛlɛ k'a sagon sagon dɔɔni, ka sɔrɔ ka na kasantigɛlaw k'a la: poivron, ɲamaku, persili ani layi. Poivre mugu kuyɛri fitininin ɲɛ 1, persili mugu dɔɔni, ani kari mugu, o fana kuyɛri fitininin ɲɛ 1. Nin y'an ka malo tobi ji ye, an b'o k'a la, o bɛ k'a dunnan ye. Ne ta in bɛ i n'a fɔ litiri 1 bɔɲango, ale bɛ kɛ k'a dun de. An b'a kɔgɔko jateminɛ, ka sɔrɔ k'a datugu a ka tobi miniti 15 bɔɲango. Miniti 15 kɔfɛ, an b'a dayɛlɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla a ji jiginna dɔɔni. An b'a kasako fana jateminɛ, n'a sɔrɔla nakasaba wulilen t'a nɔfɛ, o kɔrɔ ko k'a a seli tɔ man jan bilen. Komi nakasaba tɛ ne ta in nɔfɛ, ne bɛ barama da jɛngɛ a da la sisan k'a bila yen nɔ a ka wusu. Miniti 10 wusuli kɔfɛ, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an ka na sera. Komi aw ɲɛ b'a la ja la cogoya min na, ji salasala tɛ dɛ, a dunnen don dɔɔni. An b'ale daga jigi k'an ka tulu daga yɛlɛ. Ne ka tulu in ye kari bɔɲango ye. An bɛ jaba dɔɔni bila a la k'a tulu bilen cɔri. An ka na kɛlen ɲuman kini sanfɛla la, an bɛna a cɔncɔ sisan. Ni vidéo in diyara aw ye, aw bɛ se k'a partager aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn.